Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan an'u ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn artiste min don mɔgɔ dogolen tɛ tuguni Bamakɔ yan ainsi qu'à l'extérieur a tɔgɔ de ko Jami Sako Allah ça va i bɛ se k'i présenter an n'an filɛbagaw bon n b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamina n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ ko Jami Sako ne ye Mali artiste ye Jami Sako an bɛ fɛ Jami Sako k'a présenter en profondeur Jami Sako bɔra jɔni la bon ne bɔra n bɛ se k'a fɔ ne ye Segu ka ye ko sabu kɛ n bangera Segu mais ne ye Kayika ye parce que ne ye Kasumagaden ye ne ye jeli ye voilà ne fa ye jeli ne ba ye jeli n fa tɔgɔ Suwayibu Sako Ala ma hinɛ a la n'a silamɛfuru bɛɛ lajɛlen na n ba tɔgɔ Habi Kuyate. Ok an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen merci Jami an bɛ fɛ k'a dɔn Jami dɔnkilida diyara Jami ye cogo di bon dɔnkilida ne y'a sɔrɔ dɔnkili bɛ da so kɔnɔ parce que n y'a sɔrɔ n kɔrɔmuso bɛ dɔnkili da n'o ye Ami Sako ye bon n bɛ se k'a fɔ o de influence dɔɔni mais a tun tɛ n yɛrɛ kunkolo la ko n bɛna dɔnkili da ko ka carrière kɛ musique la o tun tɛ n ka plan na non non o tun tɛ n ka plan na yɛrɛ de donc a falenna quoi voilà ko kɛra dakan kow don ok voilà donc i tun bɛ école ni fɛnw de don si ne ye école de kɛ awɔ ne ye école kɛ ka université kɛ ka tila université la ne ye droit de kɛ droit ah ouais nous sommes là avec une avocate là bon on va dire une avocate ratée non pas du tout non j'ai le diplôme en main mais j'ai pas exercé la fonction il faut chercher à exercer la fonction tu peux l'exercer dans la musique mais tu sais que parce que il bɛ ka droit dɔn te wani ɲɔgɔn ye a fila tɛ wani ɲɔgɔn ye cogo si la a fila tɛ wani ɲɔgɔn ye Jami comme Ami i kɔrɔmuso dɔ Ami Sako comme i yɛrɛ bɔra k'a fɔ nin ye album joli b'i bolo sugu la bi an bɛ don min na i ko bi album kelen de bɛ n bolo mais n bɛ studio la i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan n bɛ studio la n bɛ ka dɔ wɛrɛ préparer i bɛ ka dɔ wɛrɛ préparer bom dɔ quoi mais fɔlɔ min bɛ yen nɔ o titre ye jumɛn Duniya ouais waaw an fɛ Ami ka Duniya dɔɔni ta a cappella dɔ k'an ye Duniya d'accord Duniya la ko bɛ Duniya la ko bɛ Duniya la Duniya la ko bɛ Duniya la e n badenu jɔnni ma kun de fɛ an ko bɛ Duniya la n siranna Duniya tigɛ ɲɛ janfanju bɛ molu bolo ni ma i kɔlɔsi u b'i latiɲɛ la ok Ami i ko ka album fɔlɔ titre ye Duniya ye Duniya ye inspiration nana e la cogo di bon Duniya inspiration nana ne la ne yɛrɛ ka don studio la ko n ye morceau kɛ n yɛrɛ ye Duniya ta fɔlɔ ye mais Duniya kɛra sababu ye ni morceau min ja gɛlɛya n ma se ka bɔ public la ka taga dɔnkili da ok Duniya ye o morceau ye inspiration nana cogo min a sɔrɔla Maliba de fɛ Maliba Buba à chaque fois ale de tun bɛ n wele ka taga studio la n bɛ taga mɔgɔw ka kɛru kɛ notamment rappeurs caman olu ka kɛru n'u ka refrain kɛ an sigilen don dɔ la de dɛ ale de y'a data Duniya la ko bɛ Duniya la ko bɛ Duniya la Duniya la ko bɛ Duniya la ne seginna a kan avec feeling mondain donc a diyara ye dɔrɔn automatiquement a ko Jami qu'est-ce que i tɛ se ka nin kɛ morceau ye k'an ka nin da boum tantôt ok Jami i ko musique tun t'i ka programme na donc c'est avec l'influence de ta grande sœur Ami Sako mais i bɛ se k'o yɔrɔnin expliquer an ye dɔɔni an k'o faamuya bon i b'a dɔn comme n y'a fɔ kuma daminɛ la n ko ne bɛ se ka a fɔ ko n ye Segu ka ye o sɔrɔla n bangeyɔrɔ fɛ parce que j'ai eu des parents fonctionnaires donc u sigiyɔrɔ bɛnna Segu ma u ye Segu fɛnɛ kɛ donc ne sɔrɔla yen nɔ j'ai passé plus de temps à Segu n ye école daminɛ yen ka na se bac ma n kɛlen ka bac sɔrɔ tuma min na i b'a dɔn université a mɛnna dɔɔni université tun bɛ Bamako dɔrɔn de donc t'es obligé de venir à Bamako pour continuer les études ne nana o y'a sɔrɔ depuis toute petite n bɛ to ka école semaine culturelle la n bɛ théâtre kɛ mais n tun bɛ solo de chant de kɛ en général ani les chœurs à l'école
tu nene tu es donc les d'adoro jama tu me beau classique femme a tu me donc on me donc dans la quoi mais je savais pas en fait. Ah, ok. Voilà donc on allait à mi faire ici ça Ah ouais. et j'ai commencé moi j'admire ma soeur depuis toute petite Cabrala Kanda Ah ouais. Allez les gars idolés. Ah ok. voilà depuis une tas donc parce qu'elle s'est mariée très vite pour son tekodon donc depuis abenaso tu m'as baby trabo parents faut même de ko kala ba fo nta do kali nkorom so de kali voilà donc on allait aller faire non il y avait le groupe de Basseko Ngoniba le groupe existe toujours Amia chanteuse principale on s'est dit que en dem se nous ka chanson non il va do be jeli du kono do be gonu fo do be guitare fo bon olu be no be kulan ke mais tout le monde part à l'école ko na la na ici ka groupe ndo sik ko an e Basseko groupe junior tu vois am ka ne wa mais jara et Jomeni Dakando un groupe ici qui a composé qu'un nombre ben parce que groupe composé le tout on fait un groupe ici qui a nombre ben tout bon ne ko ami mais me fait que les filles à Bekara folie qu'elle a à Bekara folie groupe B à B il faut continuer il faut qu'on a que groupe nana dissous mais à ma dissous parce que do yele là parce que groupe là parce que il donc ta pour faraka donc do il sera continuer moi si j'ai créé mon groupe ah bon oui d'accord voilà oui d'accord est-ce que Jami est accessible à ses fans est-ce que il a sorokadi qui wele sumoni film Jami la sorokadi très accessible faut do ba faut ko c'est pas bon. Ah bon. Ah bon. Donc ni gawa. Ayango au terme ni wala te gawa. Ah non mais Jami. Depuis dans la musique là depuis micro ta cassé bima parce que ma faute déjà tu es issu d'une famille griotte depuis micro ta kana se bima ye noya djuma on soro ala ani gelia djuma c'est qui dado do la ka foyer. Bon, Noël, là, je dirais Alhamdulillah Rabbil Alamina parce que j'ai eu une famille qui m'a toujours épaulé. Ma famille est de mes coachs. Nous, quand demain, nous poser. Alors quand il y a un fala, à la souhait tu y a un seka kalaneke. Ou quand à tout de fois qu'on galère. Donc Allah nanana que Alhamdulillah j'ai pu finir les études. Donc du coup déjà né jelde ni min kadi iye ibika voita ibe de masraka j'ai ma soeur qui est là elle est toujours là pour moi ala me yorom ne ko bi elle est toujours là pour moi j'ai un frère Bouba abe goni de fo studio ba bolo donc olu yoro la ma galia mais comme toute chose galia ba la ko djugu sans korota manoro à essayer de faire une place dans ce monde-là, surtout, oui. Voilà, sur le plan musical. Mais ne baraka ibanya soro. Ibanya soro, Inch'Allah. Et tes chansons sont douces, donc Luka dit, c'est intéressant, il y a des conseils de là. Quel est ton secret? Bon, je me fais plaisir d'abord. Ok. Parce que nous ne sommes pas en général à basé peut-être il va se recoudre kerane la keranyana. Il peut juste à exemple fin taille. Allez médias rapide donc peut-être je parle de moi. Ou bien fin no kerane nyana do kan normal flow. Il va t'adoro. Je me fais plaisir d'abord. Ensuite il va revenir fin derrière. Ah ouais, c'est que il c'est qu'à dollar c'est mon oui. OK, ami. Iko kika album Dunia ina et titre jolli bala. 10 titres. Oui. Il c'est qu'à 5 fois. 5 Dunia bon voilà, Kokma bala, Djanye Moro bala. Kelen voilà, Furu fene bala. OK. Ame fait 5 à Djanye Moro taye. Ore kadai. Garo. Tala minenye wato di enye fengana sa jonyala. Jonyala ngana sa jonyala. Jonyala moye walidi anyeko ni bebe ndi anye fe kuma kanduma be jarabi fe ni bebe ndi anye fe lairu wale be jarabi fe ni bebe ndi anye fe horonya wale be jarabi fe aluto fonye jarabi wadula fonye wa aluto fonye sankanu nyombere wadula fonye bi mogo manyinde bi mogo masirani ala
Bimoro main. Bimoro Jami. main, eh. Voilà, bimoro main. Ni inspiration yi. Ah. Wotla comme yugo kiba ata. Ire ka wotla dori kulo ke Jami na wa. Non. Bon, ni donc Lina, non. Ni donc Lina, en fait, ni Aminga donc le corps de depuis très jeune, Ami a chanté ça. Grande sœur. Voilà. Donc, maintenant, à ta yelema, quand la kanya la modo fraka. Faraka. Ka yelema, ka folu yelema, ka nga. Ah, ni donc quoi ni tena sur ni mogora tu nga. Non, mais Ami, elle n'a pas de problème sur ça. Hein. Ah bon. Nera de mal à donner ça tellement aller regarder dans les lunes à bêta. Bêta donc, il va mal à quoi. Ok. Ok, c'est avantage bari bi bolonna. Oui. Déjà grande sœur bi non, tu es entouré, oui, ça c'est très bien. Maintenant Jami. Jami mune kadi Jami ere. Min kadine, dia kono. Ben kadine kojugu. Ben. Ouais. Ok. Mais moment là, Ah, je n'aime pas l'hypocrisie. Tu n'aimes pas l'hypocrisie. On dunga moni base le mot quand. Non, mais tout fait. Il te fait. Tout cautionné. Comment il faut gérer tout dire. Comment est-ce que tu Quand je vois une personne qui est hypocrite, ne lui éviter. Waouh. Je t'évite au maximum. Je ne fais rien avec toi. On fait rien avec ça d'après les Ivoiriens. Il y a donc les dans ta fait. Il y a donc l'ida. Vraiment, il faut que voilà. Non, hypocrisie. C'est devenu le quotidien malien. C'est dommage. Bon, artistes de on sensibilise les femmes parce que souvent tu sais pas comment différencier tes amis des hypocrites. À demander parce que en général c'est des personnes poignardes de boubou loko. Non, même t'as fait ça. Il a donc une daoulare. Il a donc une daoulare. Nterike terimuso ikana son kawoke. Non, hypocrite ya mani. Allez balé maya fait. Allez douter sindi ya fait. Ikana stoma hypocrite ya mani. Ngiki janto. Allez debe terikunda. Ngiki kolasi. Allez debe balé maya outia. Kile dunto yala la. Jamisa koko bara doron. Abana. Hypocrisie, les hypocrites, on fait rien avec vous. Rien avec ça. Abana. Non. Ok. Et Jami, dans la musique malienne, maintenant, la rivalité entre les artistes. On me fait Jami à Dado, la donne fin. C'est un conseil du Ménédi. Voilà. Et comment va faire la rivalité? Oui. Bon, n'est pas d'influencer, micro. Ah. Allez, n'est pas Hein? Ah non. Tu vois mais ne donne parce que nous allons venir non. Oh koni mais fallait aller là mais fait même boire c'est qu'à la c'est qu'à quoi il demande à même boire de ça quoi non rivalité fallait je vois pas l'importance moi c'est qu'à quel est ne quel est que par exemple un morceau de boss ça réussira je peux t'apprécier je suis d'accord bon fallait be do bo fonta kanyani etai ne be que première et ça fait ou te ko jugui mais nyenguya ana rivalité fou. Moi dans la ça ne sert à rien. Oui. En y remis trop. Ne be mi fo et fadenya nyenguya juguya ate fou nya buna da madi ala rete ou fait. A jogo be mo la ala to fait na la ilele abe la jigin jogo do la be nimisa ko mena yela. Na fatala wala. OK, donc Fanou Ayame Jami ko rivalité artiste non elle aleka fade micro di. Bara de Kadali. Voilà. Ok, Jami, il y a un projet d'avenir ou du monde? Un projet d'avenir, voilà. Déjà, mes albums Coca. Mes albums Coca. D'ici en 2021, début 2021, il y a John Tekodenko ala. Stala ala sawala. Nyaira ala. Beka doit au Kenya. Fait Kulobina Nouratina. Beka doit au Kenya. Voilà. J'arrive, je reviens. Je ne suis pas parti, mais quand on a un album titre je reviens. Voilà, même album titre ma femme. Ok. La surprise est bon projet au Katia. J'ai beaucoup de projets, des projets de voyage, des projets de livres. Voilà. Des projets de livres. Voilà. Écrivaine. Ah ouais. Il doit faire là. Non, mais j'écris. Artiste. J'écris. Comment est-ce que tu arrives à joindre les deux bouts? C'est qu'on fait tout. Bon, déjà, n'était là. Déjà, n'était là. J'ai beaucoup de temps. N'était là. N'était là, là, on l'a quoi. Ah, wow.
parce que ni sera niveau de ma arrivé à un moment de ta vie il bi sigi bi hakili sigi ni kɛra muso ye i bi hakili sigi yalalankolon nafa t'a la n kɔni ni spectacle dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la n bɛ taga n b'olu kɛ ni bɛ baara la i bɛ ɲɛ mais tɛ yalalankolon na donc du coup temps ni bɛ n bolo so kɔnɔ au lieu ka temps in tuer mɔgɔ kɔrɔ fɔ ni fɛn je préfère écrire o de bɛ ne arranger écrire et puis faire des créations. Bravo, en plus de t'inspirer, quand c'est que tu écris encore. Oui. Au moins, on connaît. Ah ouais, bon voilà, il faut c'est être, une passion. il faut être intellectuel pour faire ça et courageuse aussi. Hein. Du courage, Jami. Merci beaucoup. Sinon, Amanoron. Amanoron. En plus de tout ça, j'ai une association. Sur le jeune, je suis membre fondatrice d'une association. L'association existe depuis. En récépissé en 2009. 2009. Oui. Donc, du coup, l'association existe depuis. C'était mon. Les personnes en difficulté, voilà. Donc, du coup, n'est qu'à t'en occuper les leurs. Donc, ça veut dire que tu es tellement chargé. Souvent. Ok, Jami, si ça me fait, il y a donc ni de taille, on a un show donne. Donc, ni de da. Bon, il y a. Si le courant de non. Quel côté? Quel côté? Ni coïncide quel côté? Abana. On a tadron. Yese wala muna onya fonye, ye nyagari la muna fonye sa. Ananine, anara jamisa konara olese waena. Fongando, fomem firi pinya. Ni wara segu. Oluye dini la moya kuma foliye ni tara kaiba. Oluko dini la moya kuma te fola bana ni nana bamanyare. Oluko dini la moya kuma te fola bana. Da kansate kile bila kuma chama fula imadi yarela kile bila yara bala otuma ezonenti yara yewa wakele kote ne mama tofo Wanyere na dong ni dasa. Kele kote. Mama ti tofo. Abana. Ok, Jami. Et ni année 2020. Il faut le dire, coronavirus. Et en tant qu'artiste, aye galia du monde c'est Emma. Coronavirus. Amala de yarabi alibi alaka banay la tra. Wow, akata walay. Dokera. Coronavirus m'a fermé beaucoup de portes. Ay porte chamanda tuguni mais amatugu abe ala bolo parce que fait manake Johnny na il serait pas la ramena kono. J'avais des contrats de festival en Europe. J'avais des prestations en Europe. Masekatakashi. Bena confinement. Ah OK. Ni daile ni datu wera dira doro confinement mena. Bon mais toujours OK. La zorala de makita la. Le coronavirus est ko chama kere. Mais au lieu de date maintenu ni confinement banaka. Bon, comme allez, il va falloir me donner confinement en Europe. On a plus, moi j'ai plus de travail là-bas qu'ici. Donc du coup, à Juran Kankosebe, festival de Tounou, normalement il y avait un qu'on a mars-avril. Donc on est au coiffé vers les juillet. Donc du coup, le temps que le temps pour eux de réorganiser les festivals. Festival t'es pas faut coordonner. Donc du coup, peut-être on va attendre 2021, Inch'Allah. Allah ko yira na chini kanyala. Jami, et comme l'actualité l'oblige, on rend hommage à notre ancien président Amadou Toumane Touré. Alaka et Foussama Aniyaï. Et Jami, maintenant sur la crise sociopolitique, on me fait Jamika en tant qu'artiste griotte, Araseka Doni, Araseka Akahaklina Tafaï quoi. Malikouk. D'accord. Je te rejoins, je dis à la Kahine général là, un monsieur que j'ai vraiment apprécié qui était ici dans mon cœur comme Iba Fonfa. Il a beaucoup fait pour nous. Particulièrement notre famille là.
il a beaucoup fait à l'académie alaka bada bada dali no Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. voilà crise sociopolitique tu vois non Mali on est en train de nous réorganiser am ka réorganiser parce que ko chayara 2020 kono green na yɛrɛ de donc du coup ne bɛ min fɔ an bɛ ka a kɛ dusukun na kɛwale an ka bɔ da la kuma la quoi ka an bɛ kɛwale kɛ an ka baara kɛ denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la i seko ye min ye i b'o de kɛ fasoko la la culture fait partie parce que culture jɔyɔrɔba de bɛ Mali la le Mali moi ne b'o de fɔ Mali n'i taara Afrique ni yala la Mali ɲɔgɔn tɛ musicalement 7 jours sur 7 i b'a sɔrɔ Mali la ɲanafin t'i la musicalement i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la animation bɛ fan bɛɛ 7 jours sur 7 o ye Mali de mais i taara yɔrɔ wɛrɛ ɲanafin bɛ minɛ i bɛ boli ka na donc an k'an cɛsiri an ta in na an ka kɛ kɛwale an ka bɔ da la kuma la ka culture fana don ba la un pays sans culture nafa t'a la culture bɛ Mali la kojugu n'i taara Mali fan o fan i b'a sɔrɔ an ka valoriser k'an yɛrɛ valoriser an k'an yɛrɛ aimons-nous vivants c'est tout ok aimons-nous vivants Jami Sako côté Jami comme c'est pas trop an bɛ ka se an ka émission yɛrɛ kuncɛyɔrɔ la Jami an tɛ fɛ k'i bila ten quoi an tun bɛ fɛ ka question dɔw poser ni question in na kan sinon i ka question tɔw poser i ma nin kɛ dɛ e bɛ ka na ni nin ye cogo min na o tuma na o question ye an ka poser a fɔ fɛn fɛn ka di ye moi je suis free ah bon ah ouais wow j'aime ça fɛn fɛn ka di ye a bɛɛ fɔ ouais hali ko k'i kana min fɔ a fɔ n ɲininka n b'i jaabi Jami Sako furulen don wa voilà bon je ne suis pas encore mariée j'ai jamais été mariée quelqu'un est en train de me signaler tout de suite là qu'il est candidat. Ah bon? Oui. Bon, on ne sait jamais. Ok. Il n'allait pas se faire duo qu'on fait parce qu'elle est bobo de. Bobo chatri bola. Bobo donc ni dala yo ye dugu jumena. Peut-être aller à rapouke ebe. Voilà. C'est bon. Avoir le couple parfait. Avec un couple parfait. Ok. Jami, ame fait Jami ka morceau dumanta. Mali kunafoni kan. Yan anga émission kunche. Mais yani aka o morceau dumanta. Abe folika. Ibe folika di ika fanuma ani conseil. D'accord. Je dis toujours alhamdulillah rabbil alamin. Mais tant dit alama alami en sigera la ka ondera la. Je le gati ba kan kisin nema baye. Fani mbaw mbokulu. Nga foli beleli ba wutay. Wa ne flel ba kon lema ba ni blala mo kom no kaya fama ala kama kuma ka gele. Maman non, il m'a bla fi mana drobi bla jemana. Un grand merci à tous mes fans. Sénégalais ni nombalu chou chou dongo do sokoma clé ou la chou ou ba onko na wila animation na yoro la anga fanu di banko ntenyi na fans club ko Jami family pour de courage ba donner là pour que je puisse avancer. OK. Voilà. Merci. OK. Jami et ka projet iko ko association bibulu avec mo deme toujours ka projet d'avenir là on a continué le semaine ou bien tu as d'autres projets à réaliser. Bon, nga projet là, il va do yoro ni album ko kuma fo, ni livre ko kuma fo, ni association fo. Bon, mbe yoram ne ko bi, olubi mais je crée des spectacles. Parce que je crée des spectacles académiques à bedeme, ni sera. Moi c'est ka bedeme, mais c'est coquet. Voilà, c'est pourquoi même j'anime une émission télé pour les artistes. Ni me c'est ka ni minga ni nasera bena nyoma mbo demain comme je peux. Une émission télé. Oui. Tu es animatrice. Mais mon est mort une fois. Ah bon, ne fallait rien ma bec à la main. Il va une fois parce que beto kalama Jamina. Mais et pourtant l'émission existe il y a des années. L'émission elle est très très suivie sur Liberté Télé. Liberté TV. Oui, en Kakene. Tu sais, Jami, Liberty TV, peut-être moi je n'ai pas ça chez moi, il y a des fans qui n'ont pas ça chez eux. C'est sûr. Voilà, donc sur ce plateau, comme avec YouTube, quand Bepseka Soro, Jami est animatrice, écrivaine de dos. Qu'à continuer, artiste de dos, de continuer encore. Elle est présidente d'une association. Non, membre fondatrice. Membre fondatrice d'une association. Sur les jeunes.
sous les jeunes Soli jaune. soli jaune ah wow ni fin joli do ça En fait fait, donc, combien il y a un film sur un fait le tourner bien. ah mais bon ni ta film na film do mo ni ta ola Ah, donc, il y a un fait sur un tadron, baradron. actrice principale ko Ah, il m'a un peu joué un rôle. ite juga role Ah, kɛ. mais parce que joué à Manini. Ah ok an y'a mɛn comme jami san an bɛ tɛmɛ n'an ka dɔnkili duman ye sisan an bɛ sɔrɔ ka émission kuncɛ D'accord. Nena ta u fɛ mɔgɔ man di jugu ye Mali kunnafoni yo ne bɛ ta u fɛ hɔrɔnya walebaw fɛ ne bɛ ta u fɛ lanaya wale bɛ ne bɛ ta u fɛ Maliyɛn bɛɛ b'aw kɔ ne bɛ ta u fɛ mɔgɔ man di jugu ye nena ta u fɛ mɔgɔ man di jugu ye Mali kunnafoni ne na wa u kɔ nin diyara an ye kosɛbɛ an balima mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka jami sako lamɛn jami sako comme a b'a dɔn c'est la petite sœur de ami sako a bɔra k'a ka projet fɔ an ye an bɛ dugawu kɛ ala ka se di ani jami ma halisa a ka se k'a ka projet réaliser a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ